Fatima. Ah, cɛ n'i m'a lajɛ ka kuma n burankɛ fɛ de. Depuis ne y'i furu a ma sukaro bila ka na. N'a fɔra an ka mɔgɔw bɛ kɛ ka sukaro kɔnɔ o. Ne e fana bɛ ka an ta kɔnɔ o. Ayi kuma yɛrɛ tɛ ne da o la o. Tɔgɔ di tan tɔ. Buran sukaro a kan k'a bila ka na de kɛ. K'a bila ka taa e delila ka buran kɔrɔba ye ka sukaro bila ka taa di buran fitinin ma. Ne b'a ka mɔgɔw da kuma bɛ ko buran sukaro. Ne y'a jateminɛ depuis ne ye furu foyi ma na n'i m'a lajɛ ka kuma i pakɛ fɛ. O tuma e tulo tɛ kuma mɛ jɔn n'o fɛ ɲɛna ko buran kɔrɔba de bɛ taa sukaro di buran fitinin ma. Jɔn f'i ɲɛna i tɛ t'u ɲininka ka ɲa. Bon u ma o yɔrɔnin walawala ne ye mais u kɔni y'a fɔ ko buran sukaro. K'ale ka sukaro ko ɲɛnabɔ dɛ furu ko in tɛ a b'a da fɛ. Taga sukaro bɔrɔ. Ne yɛrɛ kan ka sukaro bila ka taa. E de kan ka sukaro fɛn tɔni bila ka na an fɛ yen. E bɛ yan nɔ e bɛ sukaro min dun ale b'o dɔn. O mɛ se ma. O mɛ se ma. A ka ɲi. N bɛ sukaro bila ka taa mais a fana ka jija a la hali n'a kɛra malo bɔrɛ kelen ye a k'o bila ka na dɛ. E bɛ n buran wala ka f'a ɲɛna. Ayi a ma juguya sa. Amadi. O tuma e bɛ ka mun de lajɛ ka téléphone na tan. N muso ni n bamuso de bɛ siɲɛ ta la n bɛ k'o de filɛ n ka téléphone. Amadi k'i muso ni bamuso de bɛ siɲɛ ta la. Awɔ kɛ n ye n jɔ k'u filmer n bɛ k'o filɛ n ka téléphone na walahi. Amadi sani e ko t'olu filmer o ne bolo kan ka t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na de Amadi ni min farati b'i ka dangaden. Ni min farati o la bɛɛ b'i ka dangaden. A f'i ka cɛ a kana fɔ ko ne ye dangaden yɛrɛ. Ne ka cɛ ne fi ɲɛna Amadi. Ko ne bɔra baara yɔrɔ la nana ye n muso ni n bamuso a bɛ ka siɲɛ ta de. Mɔgɔ b'i da don muso ka kɛlɛ la. E b'i da don a la ka Amadi e b'i muso la a bɛ k'i bamuso kɛlɛ i kan k'i muso minɛ k'a wulukolon dɛsi k'a falikolon dɛsi k'a dɛsi Amadi ko i ko fali. Ayi jeliba hali n'a sɔrɔ n bamuso de jo t'a la. N'a sɔrɔ i bamuso jo t'a la déjà muso kɔni y'a k'e ba kan ka ban n'i y'i jɔ k'u lajɛ dɔrɔn i farala i muso kan k'i ba bugɔ Amadi kɔni. Awɔ o tuma u bolila ɲɔgɔn na mun de la. Ko kɔgɔ cayara nan na dɔrɔn n bamuso fana y'a k'a kan. Ko kɔgɔ cayara nan na e bamuso y'a k'a kan a jo t'a la mun na a bɛ kɔgɔ caya nan na o dumuni tiɲɛ de Amadi. Jeliba o fana bɛ mɔgɔ sɔrɔ o. Mɔgɔ t'a daba kama ka kɔgɔ caya nan na sa. Ale sin k'a k'a kan ten tɔ. Kalanden Amadi b'a muso fɛ koyi Amadi faralen de don a muso kan k'a bamuso kɛlɛ. Ayi jeliba si ma se ka si labɛn o. Si ma se ka si labɛn. Ko si ma se ka si labɛn. Amadi halisa i bɛ k'o lajɛ de yan. Fa se ka bonya. Téléphone a bɔ yen. Adiya. Téléphone da. Jeliba an tun b'a fɛ ka mara. An ka ye fasa. Allah. Ne burankɛ nana o ye. Awɔ kɛ. Ne burankɛ. N nan'i san ka silipu la. Faamu. Awɔ silipu dama damani. An ka mun la. N nan'i sama de. Fulakɛ ka mun de k'o la mɔgɔ min ni buramuso sama nin fɛn sugu la. N bɔtɔ don dugu kɔnɔ de. N kɔni tɛmɛtɔ fana n b'i sama nin na dɔrɔn komi n famana k'i sama. Mɔgɔ min ni buramuso sama ni finiba ninnu de la. Ko ninnu da ka gɛlɛn de. Ninnu da ka gɛlɛn ka mɔgɔ de la. N bɛ mun kɛ nin na. Maa b'i ban sama la. I bɔ ne nin na n bɛ mun kɛ nin na. Taa bɔ ɲɛ ma. E tɛ ne kalabanci ba di. Ne y'a kɛ kumaba de koyi. E ma dalakɔrɔba don wa? Ayi dɛ. E bɛ ne dalakɔrɔba de wa? E bɛ ne dalakɔrɔba. A bɛ komi e dusu man di la bi dɛ. E fulakɛ ma mara sa mɔgɔ bɛ na ne nin k'i bɛ na di mɔgɔ ma ne ɲɔgɔnna musokɔrɔba tɔ tɛ foyi n tɛ denmisɛnnin foyi fo musokɔrɔba n si bɛ jɛra ka ban.